An'an ka wolodoginnaw badiya rayi, maa minnu ka hakilina yɔrɔ ka jan fɔlɔ, walima i ka ko daminɛ tuma la, a bɛ bɛn a ka kɛ nin bɛɛ ye. Badiya rayi, maa minnu ka hakilina yeta yɔrɔ ka jan kelen, badiya rayi, ka ko daminɛ tuma la. Allahu akbar. Wa ma nara, anw ma yeli kɛ aw silamɛw ye anw kafiriw kan, min fadli, an ma fisamantɛ kelen y'aw kan, aw ye anw kan. O kuma bila, nazunnukum, anw b'a aw bisigiya nkalontigɛbagaw ye k'a fɔ i ye kira ye. Anw yɛrɛ bolo nkalon don. Nin kɛ Nabila Nuhu ko: y'an ka mɔgɔw, aw ka ne kibaruya ni ne kɛra ni bɛ dalili jɛlen kan ka bɔ ma yɔrɔ, ni ne ma ye n sɔn hinɛ la ka bɔ ale Ala yɔrɔ, n'o faamuyati, n'o fiyena, o hinɛ in fiyena ale kuma aw ma, aw m'o ye. Yala anw bɛ se, anw ɲɛmaw bɛ se ka aw fiyentɔw jagoya wa, k'a sɔrɔ aw karimuna, a kɛra kɔniyalibaga ye la nɛɛma in na? Anw bɛ se ka aw ɲɛmaw, aw fiyentɔw jagoya k'a ka tugu o kɔ? Ala ko cogo di? Nabila Nuhu ko: y'an ka mɔgɔw, ne tɛ aw deli ale ye kiraya laseli kan nafolo la, n'a b'o di yan. Ne sara ma kɛ dɔwɛrɛ ye k'a bɛ Alahu Taala kelen bɛɛ de kan. Ni Nuhu ma kɛ taridil ladi, maaw gɛnbaga ye, amanu, maa minnu limaniyara, k'a fɔ olu mulaqu rabbihim, olu y'u ma bɛnɲɔgɔnyabaga ye. Nka ne Nuhu ko ne ɲɛ bɛ aw kafiri baw la, aw ye maaw ye tajaluna, a ka ko bɛna laban halakili ma, aw fililen b'o ma. Y'an ka mɔgɔw, jɛni don yansuruni, n'o bɛ se ka ne dɛmɛ ka bɔ Ala ka lazaba bolo, ni ne ye Ala ka jɔn ninnu kɛ? Afala tadhakkaruna, yala se ka wajuli minɛ de wa? Ne t'a fɔ aw ye khazainullah, ko Alahu Taala ka mankasan kile bɛ ne yɔrɔ. Ne t'a fɔ k'a fɔ min ko dogolen dɔn. Ne t'a fɔ inni, ko ne nu malakun, ko ne malikɛ ye. Ne t'a fɔ maaw ma tazdari ayunukum, aw ɲɛ jɔlen bɛ maa minnu na, ne t'a fɔ olu ma lan yutiyahumullahu khayran, k'a fɔ Ala tɛ hɛrɛ d'olu ma. Ne t'o fɔ. Ala alam, Ala de ye dɔnni masa ye ni fɛn ye. Maa minnu sɔnna ka tugu la ilaha illallah ko fɛn min b'olu kɔnɔ, Ala de b'o dɔn. Ni ka don ne nu, ni ne sɔnna k'a fɔ la ilaha illallah fɔbagaw ma ko olu ye jɔn kunnango ye, ne o tuma ne bɛ kɛ yɛrɛ kuntɛmɛbagaw dɔ ye. Nin kɛlen, Nabila Nuhu ka mɔgɔw ko: ya Nuhu yo, qad jadaltana, baati ye anw sɔsɔli caya. I ye sɔsɔli min k'an fɛ, i y'a kuntagala janya kojugu, i y'a caya kojugu. E ka na anw ma bima, ni fɛn ye i b'a fɛn min la bagabagalikan ta ɲɛ, nana an ma n'a ye, n'i kɛra mina sadiqina, tiɲɛtigiw dɔ ye. Nabilayi Nuhu ko: yatikumullahu, innama, Ala de bɛna aw ma bihi, ni lazaban ye, a teliyali kana ma kana aw ma, n'o jara Ala ye. Ne kelen kɔni fa y'a ko da aw ma kɛ bi mu'jizin, n'a bɛ se ka taa ka Ala ka lazaba dan ne ka. Wala yanfa'ukum nusiya, ne ka kɔnɔnjɛ tɛ nafa ɲ'aw ye. Ni ne Nuhu y'a laɲini ani ansa n ka kɔnɔnjɛli kɛ lakum, aw ye, n'a sɔrɔ n'Ala Alahu Taala kɛra Ala y'a laɲini an ɲɛwɔwiya ko n k'a bɛ aw lafili, ne ka kɔnɔnjɛli tɛ nafa ɲɛ o tuma. Ala rabbukum, o de ye aw ma ye, aw lasegin ilayhi, ka taa Alahu Taala de ma. O kuma bila, makan kafiriw b'a fɔ ko Nabilayi Nuhu ye kuranɛ tigɛ. Nin ye kuma kura ye. Ala kɛra ka kuma bɛna bila Nuhu ka kisa cɛ ma, o b'a fɔ ko ihtibaku. Ni façon ninnu b'a fɔ ko ihtibaku, dɔ nana biri kisa cɛrɔ ni ɲɔgɔn dɔ bɛ yen. Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, o bɛ sanfɛ suratu Ali Imran kɔnɔ. A ni qul innal huda huda Allah, qul al huda huda Allah, an nan n'o ye ka n'o bila, o ye ihtibaku ye. Nin fana ye o de ye. An m'o kuma bila, yaquluna, ya man kafiriw b'a fɔ de wa iftara, ko Muhamadu ye kuranɛ tigɛ a kun fɛ. Ya Muhamadu, a k'o ye N'a y'a sɔrɔ ne ye kuranɛ tigɛ n kun fɛ, fa alayya ijrami, ne ka jurumu tɔɔrɔ bɛ n yɛrɛ de kan. Ne Muhamadu, ne baarilen bɛ ka bɔ fɛn tɔɔrɔ ma, tujrimuna, aw yɛrɛ bɛ fɛn min baara jugu kɛ. Bon, nin kuma in banna. An y'o saba ka bɔ kisa cɛrɔ wa u ye wahayi kɛ ka taa Nuhu ma. I k'a dɔn ko ɲɛ lan yumina, o k'a ma ko maa si tɛ limaniya min qawmika, i ka maaw la bilen, illa man, f'a mana kɛ maa minnu baati minnu limaniyara, n'a bɔra maa kura tɛ limaniya bilen. E kana fujunu ni fɛn ye i ka maaw kɛra yafaluna, u bɛ baara min kabini filankafoya baaraw la. Nin fɔlen sa, a fana ye dugawu kɛ ko rabbi la tazar ala al ardi minal kafirina dayyara. Ala, n y'a ɲini fɛ, i kana kafiri kafiri den kelen to dugukolo kan min bɛ du jɔ. Kafiri den kelen a kɔrɔ to dugukolo kan min bɛ du jɔ fa kɔfɛ. Allah, ala y'a ka dugawu jaabi. Dugawu jaabi, ala ko a ma wasna'il fulka, e ka kurun dilan n'anw ka ɲɛna yeli ye a n'an ka yamarukan ye. Nka n bɛ kelen kɔni f'i ye, i n'i ka ni ba tarawele ninnu n'u ko bɛna kɛ tuma, i bɛ se ka hinɛ u la o, adamadenw don. A ko i kan'o fɔ ne ye. Ala ye daga seere da ko n bɛ daga seere da i ye ni minnu la saba k'a fɔ ko u to yen, ka n'o fɔ n ye dɛ. N b'o kɔni f'i ye k'o gɛlɛya i ma. I ye n deli ko n kana kafiri den kelen to dugu kɔnɔ n bɛ du jɔ, ni minnu y'o baara kɛ, ko n ka tila k'a to n tɛ. I y'a mɛn wa? Ayiwa, ala ko cogo di? E kana ne kumaɲɔgɔnya maaw halakili toli la, maa minnu yɛrɛ kun tun ye ni kafiriya ye. I k'a dɔn i ka maaw mughraquna, a bɛɛ bɛna tofara ji kɔnɔ. Nabila Nuhu donna sa, a bɛ ka kurun don wawu ni wawu na ko wawul hali wa yasna'ul fulka. A donna sa, a bɛ ka kurun dilan. Tuma o tuma, marra mala'un, ni jamakulu nana tɛmɛ ale nabila Nuhu na bɛ ka kurun dilan, kabini a ka maaw la, sakhiru, olu bɛ yɛlɛ fana kɛ ala. U bɛ mun fɔ? Ɛ cɛw, ala bana minisiriya ma wa? Ɛ n'an y'a fɔ ko nin da ka di i la o, e k'a fɔ k'anw k'an ka jow bato dabila dɛ. E ka di minisiriya da man di la n'o ye, u bɛ yɛlɛ. N'u yɛlɛla, ayiwa, ala nabila Nuhu yɛrɛ b'a fɔ: wallahi, na aw kafiru ye yɛlɛ fana kɛ minna, anw silamɛw la bi, fa inna, anw silamɛw, wallahi, anw bɛna yɛlɛ fana kɛ aw la don dɔ la, kama i n'a fɔ cogo min tasaruna, yɛlɛ fana min ɲɔgɔn kan na. Fasawfa, wajibi don, ta'lamuna man, aw bɛna maa dɔn, laza bɛna maa min ma, ni laza b'a tigilama malo, laza bɛ jigin ale maa min kan, muqimun, n'o ye lazaba dumuni ye. Halisa nabilayi Nuhu tora kurun dilanli la. Tumana min jaa amruna, n'anw ma se ka yamarukan nana ni nabilayi Nuhu ka maaw halakili ye, wa fara tanuru, ni gabugu kɔnɔna cira ni ji ye. Fɛn o fɛn responsabilité gɛrɛ nɔ ka bɔ ala kun. A ko a muso ma ko ni ji in bɛna k'a bɔ gabugu de kɔnɔ, komi muso in tora to k'a fɔ mɔgɔw ma ko a cɛ ye faso de ye, i bɛ taa ko cɛ ye nkalontigɛla de ye, ale cɛ de don, ale de b'a dɔn. Ala y'o de ko daraba Allahu masalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin. A ye cɛ jan muso k'a fɔ cɛ ye nin fɔ min kɛ sa, k'a b'o kɔrɔbɔ. A taara foroko fa ji la ka n'o bila gabugu kɔnɔ, ka tila ka n'i sigi. Aa, a ko cɛ ma ko ji dɔ dabɔlen kun bɔlen bɛ gabugu kɔnɔ dɛ. Nabila Musa Nuhu ko a denw ma ko a y'an ka minɛnw ta, an ka kurun sɛgɛrɛ, k'a daminɛnen de ye nin ye. Muso y'i sigi, u bɛ nun u bɛ minɛn ta la ka don. Muso dun, ayi, a dan de ye nin ye, ne yɛrɛ bolo fa foroko, ne ka foroko fa ji, ne ka foroko fa ji. Ji ji ye gabugu kɔnɔna fa ka dukɛnɛma la fa, han, ka na don so kɔnɔna la, a bɛ ka woyo, kunbɛyɔrɔ t'a la. Ayiwa, ala ko cogo di? Anw masa ko e Nuhu ka donni kɛ kurun in kɔnɔ, min kulli zawjayni, furuɲɔgɔn fila kelen kelen bɛɛ lajɛlen na, cɛ ni muso fila fila ta kelen kelen bɛɛ lajɛlen na, ani ka sokɔnɔmɔgɔw ani musow ni denw, olu ladon a kɔnɔ. Ko n'a kɛra maa min ye lazara kuma ko ɲɔgɔn ɲɛna maa min ka kabini i ka sokɔnɔmɔgɔw la, o ye jumɛn ye? A muso Waayila a n'a den Kanaana, olu kɔni olu tora ji rɔ. Wa man, ani maa min ni maa min limaniyara k'o ladon kurun kɔnɔ i nɔfɛ, maa si ma limaniya ka fara Nabilayi Nuhu kan nin don dugukolo kan, ani don bamalikɛ jamana cɛnin ye. Maa min tun ye mumini ye dugukolo bɛɛ kan, an fa Adama bɛ sa tuma min, a y'a sɔrɔ a den n'a mɔden a ye 100,000 ni kɔ to. A den ni mɔden o bɛ ka bolo dɔrɔn, saya tɛ yen, saya ka dɔgɔ kojugu, saya ka dɔgɔ kojugu. Fiɲɛ ma empoisonné fɔlɔ. Sunkalo bɛɛ, samiya bɛɛ fɛ, i tɛ nɔ ko adamaden sara. Samiya bɛɛ. Samiya bɛɛ, i tɛ nɔ ko maa sara. Dugukolo kada falen bɛ yiriden damuma la, yiriden minnu kasa ka di, n'i b'a fiɲɛ minɛ n'a b'i kɛnɛya, dugukolo falen b'o la. Ala ko ta man ɲi dɛ. Tufana jiginna, sanji y'a jigin, baji y'a dugukolo y'a wɔgɔ, sanji b'a jigin, dugukolo bɛ k'a wɔgɔ. Diɲɛ kulu min ka jan, diɲɛ kulu bɛɛ kulu ye, ji yɛlɛl'o sanfɛ ni nɔgɔya 40 ye, o ye Tɛbɛti kulu ye. Tɛbɛti kulu. Awɔ. Ka kira kɛ ni la ilaha illallah ye. Ɔhɔ. N'o tɛ an fa Adama nana o ye kira ye. Si dɔ nana o ye kira ye. Ninnu bɛɛ ta ye an nana an fa ka den na misira ka ka kafiriya daminɛ sa, ka segin mɔgɔw ye k'a fɔ ko a fɔ la ilaha illallah, Nabila Nuhu de y'a daminɛ. Allahu akbar. Kamil. O de ko Ala ye si d'a ma, a ye san 950 kɛ a bɛ ka mɔgɔw wele. A ka mɔgɔw. O t'a si ye dɛ. O ye weleli ye ka taa Ala ma. Sani o cɛ, a ye san 50 kɛ fɔlɔ. San 50 kɛra a kɛra kira ye. A ye nin daminɛ na, a ye san 950 k'o la. Halakili bannen, a ye san 260 kɛ. Ɔ 50 ni 60 jɛlen. O tuma san 1000 ani san 300. San 1000 ni san 310, a y'o de kɛ. A y'o sɔrɔ si ye. Allahu akbar. Wa qala den dɔ dalen b'a fa kɛrɛfɛ, mɔgɔw nana tɛmɛ ni su ye, den y'a fa ɲininka ko baba ko nin ye mun ye? Ko su. A ko ne ma deli ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ. Fa ko ko nin ye a filanan ye. A y'a sɔrɔ fa si bɛ san 200. Den si ye san 200 ye. Den si bɛ san 200 la. Fa ko ko nin y'ale ka yeko filanan ye. Den ko ko nin y'ale ka yeko fɔlɔ ye. Ayiwa an ka taa. Dɔ de ko ko nin bɛ ko Nuhu fatura denmisɛnya la k'a ma si sɔrɔ. Sabarajɛkɛla de ko ten. Allahu akbar. Wa qala Nabilayi Nuhu ko irkabu, aw ka yɛlɛ fiha kurun kɔnɔ, bisimilayi, ni Alahu taala tɔgɔ ye. Kurun bɛ boli ni bisimilayi de ye. Wa murusaha, kurun bɛ don ni bisimilayi ye. N'a b'a fɛ ka jɔ, b'a fɔ ko bisimila, kurun bɛ jɔ. N'a jɔra, u b'u ka seli kɛ kurun kɔnɔ, u ka dumuni kɛ. N'a banna, n'u b'a fɛ ka wuli, ɔ ko bisimila, a bɛ sira minɛ. Patɔrɔn filɛ k'a f'i ye nin ye o, komi hakili tɛ nin ye. Hali buruburu y'a ta f'i ye o min ɲa, nin ye Ala yɛrɛ ta fɔlen ye, hakili tɛ yen. Allahu akbar. I k'a dɔn ne ma, ale de ye yafa masa ye, rahimu yɛrɛ masa dɔ. Ya kurun tajiri, a bɛ ka boli ni nun ye. Woyo cɛrɔ kalijibali, o ye mɛn komi kulu kɔrɔta la. Nabila Nuhu ye wele da ibnahu, a denkɛ Kanaana ma. Den kun kɛra a bɛ yɔrɔ jan ni kurun kun yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na. A ko ya n den, na yɛlɛ anw n'u bɛ kurun kɔnɔ, e kana kɛ ma'al kafirina, ka fara kafiriw kan. Nabila Nuhu den ko saawi, ko ne bɛna n yɛrɛ ka bɔ ka taa kulu ma, kulu min ne bɛ ne tanga minal ma'i, ka bɔ jirotoli ma. Nabila Nuhu k'a ma la asima, tobaga tɛ, kisibaga tɛ bi don in na, min amrillah, Ala ka koɲɛ la, illa man, fo n'a kɛra maa min, rahima, n'Ala hinɛna maa min na. Wa halal mawju, jiw nana don bainahuma, fa ni den cɛ, den kɛra minal mughraqina, tobaga dɔw ye baara tufanu kɔnɔ. O qila, u ko ya ardu, ye dugukolo, aw kɛ kununi ɲɛ ma'aki, i ye ji min bɔ a kunu, bali'i ye kununi ye ka dumuni min, n'i y'a ɲimi ka i b'a kununi mɛn ko bali'i ma bibili, e ka kununi kɛ ma'aki, ji min bɔra i kɔnɔ, o kunu. Ya ye sankolo, ɛkɛlɛ, e ji sɔ minɛ ka bɔ jijigi ma, baji jara, wa qudiya lamuru, u ye Nabila Nuhu ka maaw halakili ko ye, u y'o kiiri tigɛ. Kurun nana dakɛɲɛ alal jodi, ye jodi kulu kan, o bɛ Mosili yɔrɔ la. Mosili bɛ yɔrɔ jumɛn? O bɛ Iraki fɛ, Iraki, awɔ. Ne ta n taalen n ma se Mosul parce que y'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ sen na. N ye Madayiniw kɔni ye ka Najifuw ye, nka sa ma se ma se Mosul yɔrɔ la. Allahu akbar. U ko bu'dan, yɔrɔ diɲɛ bɛɛ, lil qawmi, maaw ye maa minnu kɛra yɛrɛ tɔɲɔnibagaw ye. Nabila Nuhu ye wele da rabbahu, a y'a ma wele, a ko rabbi, ya ma, inna ibni, i ka ne denkɛ Kanaana, o ye ne ka sokɔnɔmɔgɔ dɔ ye. E dun, e dun ka layidu ala o de o ye tiɲɛ ye, ko bɛ ne denw kisi. E Ala tigi tigi, ahkamul hakimin, e de kiribagaw bɛɛ lajɛlen sɔn kiri dɔnna ye. Masaw ta Ala ko ya Nuhu, i k'a dɔn ko ɲɛ Kanaana ma kɛ min ahlika, i dunkɛ minnu bɛ kisi, olu dɔ tɛ. I k'a dɔn e ka ne deli ko n k'a kisi, o ye baara ye ghayru salihin, ni ɲuman tɛ, n'o tɛ baara ɲuman ye dɛ. Wala tas'ala ni, n b'a ɲini i kana n deli fɛn na, laysa ilmun, dɔnniya ma kɛ laka i ye bihi, ni fɛn min ye. Ne Ala a'iduka, ne bɛ e nu waaju, i kana kɛ minal jahilina, jahiliw dɔ ye. O yɔrɔ bɛ Nabila Nuhu ko ya ma, i ka dɔn ne nu ne bɛ tanga ɲini ɲɛ ni e ye, ne ma k'i deli maa fɛn na, dɔnniya ma kɛ ne ye ni fɛn min ye. Ala n'i ma yafa ne ma, Ala n'i ma hinɛ ne la, a ko ne na kɛ maa ta tiɲɛnenw dɔ ye. O kɛlen, u ko ya ye Nu, e k'i ci ka bɔ kurun kɔnɔ ni kisi ye ka bɔ anw masa yɔrɔ ani barika caman ye e Nuhu ma ani jamakulu ma min man min man kabini maaw la, maa minnu faralen b'e kan ani manton wɛrɛw, wajibi don an bɛna olu damu segin. Yamassuhum azabun, lazab n'olu masali ka bɔ anw yɔrɔ, alimun, bɛ maa dimi. An filɛ ka aya minnu f'i ye, ko dogolen kibaruyaw ye, an b'o wahayi kɛ se Muhamadu ma. E kun ma kun tɛ, e kun ma kɛ an tɛ, e kun t'a dɔn, maaw kun t'a dɔn. A ko kuranɛ min qabli hada, a ko ni kuranɛ in jiginni ye, e ka sabali, i ka dɔn diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen ko laban tanuni muttaqina, o bɛ Ala ɲɛ siranbagaw ye. Wa huda, anw masa ye Hudu ci ka taa Ada kabila ma, o balimakɛ don. Kabila Hudu ko an ka mɔgɔw, aw ka Ala kelen bɛ bato, a ma wuli Ala la aw ye ni Alahu taala tana ye, aw ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa muftaruna, aw bɛ kɛ nkalon tigɛ ka da Ala la. Y'an ka mɔgɔw, ko ne t'aw deli kiraya laseli ma sara la, ni sara ma kɛ dɔwɛrɛ ye, aw bɛ masa de kan. وحدانية masa min ye ne da أفلا yala tɛ تعقلون hakili sɔrɔ de wa ويا قوم y'an ka mɔgɔw aw استغفروا ka yafa ɲini n ye ربكم aw ma fɛ ثم o tɛmɛnen kɔ توبوا aw ka tuubi إليه ka taa Alahu taala ma يرسل السماء n'aw ye asafurula caman fɔ n'a y'a labato ala na sankolo ci عليكم aw ma مدرارا ni ji caman ye ala ويزدكم bɛna aw jidi قوة watan fanga na إلى ka taa قوتكم ka fanga kɔrɔ ma ولا تتولوا aw kana kɔ di مجرمين na kafiru ye قالوا الله مولانا كل شيء عليم لا إله إلا الله واستجب لنا لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إيه. اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا منك هذا كوكو يهود يا يهود ما جئتنا إمنعهم ببينة ندل إما بتاريخ آلهتنا أن جوت بغي أن قولي قرب فما نحن أمك بمؤمنين لمن يبوي إن نقول أن كنت فيك كلا إلا تراك بعد آلهتنا إذا أن جودو دي إسترو نجوم من قال النبي الله هودكما إني أكر النهود أشهد الله نبقى على الشريعة يرمى وشهدوا أو كشريعة أني كافني نبقى لندو مما كبني فينا تشركون بفهم فلان بياني الله تعالى نعم كان الله تعالى فكيدوني دبلو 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 بولا بسرنا أبلا جيلين مغتولا وتمنونغو لا تنذروني أو كرني نفلي يقالوا نهودو توكلت نهم وكلسمي على الله يا الله تعالى كلم بك أو مدو ربي نمدو وربكم أو مدو أمول بانجلش لا إلا هو في كسر الله تعالى على ابن بغي بناسيته عن الدبغ ننتجي يقالوا نما على صراط نما بسرتك مستقيم من سربت لنيه يقول لن يصيبنا نيا أمننا يسا لن يصيبنا وإن يمسسك الله وما من دابة إني توكلت على الله. الله أكبر. فإن تولونا يا كودي فقد أبلغتكم ما باتني فن لسوما ونشي به نشي كمية كتاوما مما بنا فنويو قوما مولى غيركم يوتني ولا تضرونه وأوسك على تورو في الدنجلنا قالوا نما في ذو اللي تغني مساي على كل شيء نجنجلن بلا جلنا ولما تمنمي جاء أمرنا نوم مساء يا مركان نني لا زبي نجينا هودا نوم مساء بالله هود كشي أنا ما هو كشي ما من لمن يرى كفراك برحمة أن يكشنيني كبون يرى ونجيناهم أم سيقولوا كشي كبون لا زبط رما علي لا زامن نقجلين وتلقى نتلقى من من فيه عاد من لآد قبيلة إذا ولين نقال لك مو ما كبقوية ويكتلقى وما كراولا وين أمر كل جبار ما كان جلين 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 بلا جلين يا مروكانا من قال كان جلين الله تعالى ما ويا آدك ونودو يا هذه الدنيا من جنيه لا نتن الدنيا القيامة دون دمن بوكا على ناموس يدو يقالوا آدى قبيلة وكافريرا وماما Naamu tiɲɛ don ko yɔrɔ jan bɛɛ li aadin aada kabila ye qawmi hudin min hudu ka maaw ye wa salihan anw masa ye nabilayi salihu ci ka taa samudakaw ma akhahum o balimakɛ don nabilayi salihu ko ya n ka mɔgɔw aw ka ala kelen pe bato ma min ilahin a ma wuli ala la aw ye min alahu taala tana ye ala ale de y'aw sindi ka bɔ dugukolo la a ye aw simaya dugukolo kan o de kosɔn aw ka yafa ɲini alahu taala fɛ o tɛmɛnen kɔ aw ka tuubi ilayhi ka taa alahu taala ma n'a batoli ye i ka min ma karibun min ma ka surun a ka danfɛnw na n'a ka dɔnni ye mujibun jaabili masa don u b'u laminɛ qalu nabila salu ka mɔgɔw ko qalu nabila salu ka mɔgɔw ko ya ye salu wo ba tɛ e kun kɛra fina anw cɛrɔ marijuwa e kun y'an ka jigiyamɔgɔ ye an bɛɛ jigi kun dalen bɛ ka kɛ bɛna ye kuntigi ye ka ko i ka ala ko daminɛ nin ye a ta nin hana yɛlɛ e bɛ anw bali wa k'an kana fɛn bato yaabudu abauna an faw kun bɛ jo minnu bato an kan'o bato i k'a dɔn anw lafi shakin anw kun bɛ siga rɔ kabini fɛn na e bɛ ka anw wele ilayhi ka taa min ma n'o ye ala kelebancɛ n'o ye la ilaha illallah ye muribin siga bɛ don ka gɛlɛn qala nabilayi salihu ko ya n ka mɔgɔw aw ka ne fariya ni ne salihu kɛra ni bɛ dalilu jɛlen kan ka bɔ n mayɔrɔ ni ne ma ye n sɔn aramata ni hinɛ la minnu ka bɔ a yɔrɔ jeni don yansuruni n'o bɛ se ka ne dɛmɛ ka bɔ ala ka lafiya bolo ni ala ka yamarukan sɔsɔ aw tɛ ne jidi dɔ wɛrɛ la fo n'a kɛra tasiɲɛ dɔrɔn ye ni filanakɛ y'i bila bamanankɛ kɔ a tɛ jidi dɔ wɛrɛ tasiɲɛ kɔ tiɲɛ si t'a bolo bɛɛ ye nkalon gansan i b'a nɔfɛ dɔrɔn don o don dɔ bɛ ka bɔ i ka limaniya la Allahu akbar wa ya qawmi ya n ka mɔgɔw hadhihi ni min filɛ naqatullahi ya ala ka ɲaamɛ ye lakum aw ye ayatan o ye kabako ye fadharuha a ye ɲaamɛ in to yen ta'kulu ka dumuni kɛ fi ardillahi ala ka dugukolo kan wala tamassuha ala kana ɲaamɛ in masa ɲɔgɔn ye ni juguman ye fayakhudhakum adhabun n'a y'a masaya ni juguman ye lasaba n'aw minɛ qaribun lasaba min ka surun fa aqaruha samudakaw ye nabilayi salihu ka ɲaamɛ senfasa tigɛ faqala salihu k'u ma tamatta'u aw k'aw yɛrɛ damu fi darikum a ka du kɔnɔ thalathata n ayyamin ye tile saba layidu dama o y'a dan ye tile saba a ko cɛ anw ko n ko karisa den ye n ko anw jigi dalen bɛ kan an ka bamanan gundo minnu bi yan an ka jo minnu bɛ e bɛna kɛ o tabaga ye e de kɛra anw lagosibaga ye a ko baasi tɛ ni min bɛna bɔ a rɔ o bɛna bɔ a rɔ a ko ni min tɛ bɔ a rɔ o ka bɔ a rɔ ɲamɛ sɛbɛnna tigɛra don min a ko bɔ ko tile saba a dali b'a la ko tiɲɛ a ye tile saba d'u ma dhalika tile saba in wa'adun o ye layidu ye ghayru makdhubin min ye nkalonfɛn tana ye falamma mana min jaa amruna n'anw masa ka yamaru kan nana najayna salihan anw masa ye nabilayi salihu kisi walladhina an ye maaw kisi amanu maa minnu limaniyara ma'ahu ka fara a kan maa ba naani de kun limaniyalen bɛ ala y'olu kisi birahmatin an y'u kisi ni hinɛ ye minna ka bɔ anw masa yɔrɔ wa min khizyi an yawmidhin y'u kisi ka bɔ o don ka malo ma inna i rabbaka k'a dɔn i ma wa ala tigitigi Al-Qawiyyu ale de ye masa sɛmɛnti ye al-azizu ale de ye arabuli masa ka koɲɛ kan wa akhadha alladhina wa akhadha sayyi'atu wa akhadha sayyi'atu donc quoi n'a ye ja an bɛna se dɔ ma a ye taa ye k'o la wa akhadha sayyi'atu yan na ma taa ye k'a la dɔw bɛ a fila bɛɛ ɲɛ o la n'a ye kɛ i b'a kɛ muzakkari ye n'a ye i b'a kɛ muannasi ye nin y'a dɔ ye. Wa akhadha sayyi'atu pɛrɛnkan ye minɛni kɛ الذين mawla zalamu maa minnu yɛrɛkun tɔɲɔ فأصبحوا nin kɛlen samudakaw labanna jasimina u ɲɔngirimalen bɛ في دارهم u ka duw kɔnɔ كأن k'an komi olu lam yaghnaw komi u ma sigi fiha u ka du yɛrɛ kɔnɔ fiyewu ألا naamu tiɲɛ don إن ثمودا i k'a dɔn samuda kabila كفروا u kafiriyara ربهم u ma ma ألا naamu tiɲɛ don yɔrɔ jan bɛ li samuda samuda ye ولقد جاءت رسلنا wallahi anw masa ka ciden olu nana Ibrahima. Nabila Ibrahima ma بالبشرى ni nisɔndiya ye قالوا nin don sɔgɔma joona anw bolo yan sɔgɔma don yen nɔ sɔgɔma ni suko tɛ yen a dɔrɔn a yɔrɔ la ayi suko ni tile tɛ yen n'i donna alijinɛ kɔnɔ dɔrɔn i bɛ don fɛnɛ kɔnɔ su ni tile tɛ yen nin don lɛri dɔ de fɔra Seydina Jibril bɛ dɔrɔn karara a t'i bɛna k'i fara a b'a daminɛ na ko maa 12 ɲini ka fara i kan sisan maa 12 ɲini ka fara i kan sisan malikaw la i dalen bɛ minnu na a y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko n y'u sɔrɔ a ka hɛrɛ k'o ye ka tɛmɛ i yɛrɛ kan adamaden a tɛ foyi ma se f'a k'a sɔrɔ i ye adamaden wɛrɛ de fisaya i yɛrɛ ka hɛrɛ dɔ fɔ tuma ala bɛ sɔn k'a se f'i ma i y'a faamu an b'o la Nabila Ibrahima b'a ka so ni cɛ 13 nana i kɔrɔ ko taamaden lama don kamalennin a si bumu si ma bɔ fɔlɔ kunsigi finen bɛ mɔni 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 k'u cɛɲa o don ale bɛ jamana min kɔnɔ ni kamalenw kamalen b'o cogo la n'i y'olu ka gurupu ye ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn tiɲɛni kɛra jama don olu na o ye salamu de o ye salamu na a ye salamu laminɛ salamu laminɛ sira donna a la ayiwa ka ninnu na deli muso kama fɔlɔ dɛ ka ninnu na deli muso kama o don i bɛna de k'i jagoya minɛ k'i labɔ k'i siri ka tila k'i muso minɛ ka taa ni ye o tun b'o de kɛ n'u ɲan'i ma u bɛ taa k'i sirilen to mɔgɔ dɔ bɛ n'i furu n'o ma kɛ u b'i faga de fɔlɔ fɔlɔ adamaden tun b'a kɛ ten de n ka salamu de ala ko cogo di sa ma min ni ciden cɛ 13 in nana ciden ninnu ko سلاما salamu b'i ma قال ala Nabila Ibrahima yɛrɛ fana ko سلام salamu b'aw fana ma وما لبث Nabila Ibrahima ma waati kɛ an ja a fɔ a nana bi ɛjɛ ni turanin ye حنيذ min jeninen bɛ k'a mɔ ka don furu la a mɔnen dalen bɛ plateau kan fo fa a tulu bɛ fɛnɛ muru bilalen b'a kɛrɛfɛ a nana ye o ko dunan ko a bisimila o de kosɔn o ko ni dunan jiginn'i kan dɔrɔn i ka fɔlɔ fɔlɔ ka dumuni d'a ma n'a jiginn'i kan yɔrɔ min i bɛ taa ɲɛgɛn yira a la ɲɛgɛn i bɛ t'o yira a la adamaden bɛ ni dɔrɔla bɛ taama n'i ye ɲɛgɛn yira a la dɔrɔn n'a yɛrɛ fɛn i bɛna dumuni d'a ma a bɛ dumuni kɛ a nana ni nturanin mɔnen ayiwa a ko dunan ko a bisimila a ko dunan dumuni fila a ye dumuni kɛ aa ko karamɔgɔkɛ i ni ce i ni baraji a diyara n ye dumuni mɔna dumuni sigi a mɛnna ale taara a nana ka n'a sɔrɔ boloma don dumuni in na ale taara muso fɛnɛ bɛ ka na siribɛti dalen b'o bolo kan na tɛgɛko minɛn b'a bolo n'o ye dumuni kɛ u b'u tɛgɛ ko mɔgɔ ma dumuni kɛ wa aa u ye wagati kɛ ala ko ko n'u taara u k'a jarabi fɔlɔ k'a lajɛ ale a k'a teri ye n'a sɔrɔ malikaw k'a dɔn n'a sɔrɔ a ka kan k'a teri ye n'a ma kan k'a teri ye ala b'a dɔn a ka kan k'a teri ye n'o tɛ malikaw t'o dɔn adamaden tɛ ɲɔgɔn t'a dɔn f'i ka baara dɔ k'o ɲɛna ne bɛ kelen f'i ye n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye ni ala tɔgɔ b'a da o kɛ o ye ala teri ye ala kira kana yazkurullah fi jami'i ayatihi ni ko ala tɔgɔ ko n b'a fɔ denmisɛn fatɔ minnu bɛ yen sisan ni sanu ɲininaw tɛ wari ɲininaw tɛ dɛ min bɛ yen ka k'a a bɛ fantanya o alhamdulilayi rabbil alamin a bɛ sɔrɔla o alhamdulilayi rabbil alamin. O de ye Ala teri ye. Ne ye min kɛ, aa, o ko karamɔgɔkɛ, anw tɛ maa ka dumuni dun ni sara t'a la. Ee, a ko sara bɛ ne ka dumuni na. Awɔ, anw tɛ dumuni fu dun. Ko ayi, ko sara bɛ ne ka dumuni na. Ɔ, ko ne ka e ka dumuni sara ye jumɛn ye? K'a n'a bɛna n ka dumuni dun, a b'a fɔ ko bisimilahi, a bɛ dumuni dun daminɛ. N'a ye dumuni kɛ, n'a fara, a b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin. O kɛra Seyidina Jibril ye tɔw ɲɛ filɛ ko hukka li hada an yattakhidahu rabbuhu khalila. A ko a ka kan nin ma, a ma si a ma k'a k'a teri ye. Hukka li hada an yattakhidahu rabbuhu khalilan. O y'o teriya sa. A sera bila sa ko anw tɛ dumuni kɛ dunanw ye, anw tɛ dumuni kɛ dunan ye. Ale sera, ale bɛna a tɔ ɲɛfɔ an ye. Ala ko cogo di? Falamma Tumana min ra'a aydiyahum ni Nabila Ibrahima ye dunan ninnu bolo ye, la tasilu bolow tɛ ka se ilayhi ka taa nturanin mɔni ma, nakirahum, a y'u kɔn. Wa awjasa khifatan khifatan, a siran, a sɔmina siran na minnu dunan ninnu ye. Qalu A sɔmina siran na ni nson nana dumuni t'o ɲɛ kɔrɔ bɔ, sanu min b'i ka so, a k'o ta, walima n'a nakun ye muso ko ye, a n'o ka taa dumuni ko tɛ. O de siran nana a la dɔɔnin. Ayiwa, tuma min ni Nabila Ibrahima siran na, qalu o yɔrɔ bɛɛ, Ala ka ciden ninnu y'i kan dɔ sigi, a haramuyalen don kan ni kira bɛna sira dɔrɔn, i ka hakili lasigi. An bɛna bɔ nin na ka na se Nabila Lutu ka yɔrɔ ma sisan. Qalu qalu Nabila Seyidina Jibril na a ɲɔgɔn a taama ɲɔgɔn cɛ 12 ko: la takhaf. Ibrahima, i kana siran. Inna anw ursilna o ye anw ci ila qawmi Lutin, ka taa Lutu ka maaw ma, min'olu halaki. Wa imra'atuhu N bɛ bɔ tuma min, a y'a sɔrɔ Nabila Ibrahima muso Sarata qa'imatun o jɔlen bɛ, a bɛ ka baara kɛ dunanw ye. Fadahikat, a fɔlen k'an nakun ye Nabila Lutu ka maaw halakili ye, Sarata nisɔndiya kojugu, a yɛlɛla. فبشرناها Nisɔndiya kosɔn, parce que Lutu tɔɔrɔlen b'u bolo cogo min. Fabasharnaha فبشرناها O yɔrɔ bɛɛ, muso in yɛlɛla min kɛ ko nin diyara a ye, o ko k'an nakun t'o ye, o yɛrɛ ye o an y'o kɔni fɔ aw ye dɔrɔn, an jigi kun y'o de ye, nka an nakun ye min ye aw fɛ yan, Ala ko k'a fɔ i ma ko asikeyi, i kɛra ale Ala ka jɔn fɛ. Dunan o dunan bɛna ni cɛ bu fana, e de b'a dumuni dilan. I mana dutigi kɛ kɛtɔ ye ka dunan fana sigi, a n'a muso ɲuman de bɛnnen don a la. Imam o jeni, ayiwa, Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye, Ala ka dusuman jara. Dutigi ɲuman o ɲuman, i b'a sɔrɔ muso ɲuman de b'i kɔ min b'i dɛmɛ. Ko ko Ibrahim, Ala ko k'a fɔ i ma ko asikeyi, ko k'a fɔ Sarata ma ko asikeyi, ale jɔra n'ale ale Ala ka dunanw ye, k'a y'o min kɛ, jigilatigɛ min b'a la k'a ma den sɔrɔ, k'an kana den d'a ma bi. O don, muso si bɛ san 98 ni san 8 na, san 98 ni san 8. Ala ko cogo di? فبشرناها Anw masa ye Sarata nisɔndiya بإسحاق ni Isaka ye. ومن وراء إسحاق Ma da o dɔrɔn ma dɛ, k'an bɛ den d'i ma ka tila i mɔden fɛnɛ, an bɛn'o fɛnɛ d'i ma. I den bɛ wolo i bɛ i bɛ i ɲɛna ka muso furu i ɲɛna. N'a ye muso furu, o muso bɛ jigin, n'o jiginna, o fɛnɛ de y'i denkɛ ye. An y'o tɔgɔ fɛnɛ da sanni an ka s'i ma. Amuran mafaulan ni fɛn min kɛ ma min fɔra Ala fɛ yen dɔrɔn, a banna. Olu de ye den tɔgɔ da, n'o ye Isaka ye, ka mɔden fɛnɛ tɔgɔ da, n'o ye Yakuba ye. O min wara ye Isaka. ومن وراء إسحاق Isaka tɛmɛnen kɔ, يعقوب Yakuba bɛ n'o kɔfɛ. قالت Nin fɔlen, muso nisɔndiya kojugu. Muso ko: يا waylata, ya ne ka bɔnɛ dɛrɛ. آلد Alidu, yala ne bɛ wolo wa? وأنا Ne ajuzu, ne ye musokɔrɔnin ye, n si bɛ san 99 na. وهذا Nin min filɛ, بعلي nin ye n cɛ ye. شيخا o kɛra cɛkɔrɔnin ye. إن هذا o si bɛ san 120 na. إن هذا i k'a dɔn ni min filɛ cɛkɔrɔnin ni musokɔrɔnin ka den sɔrɔ o ye fɛn min ye ajibun fɛn min kabakoyalen bɛ. قالوا alu malikaw ko أتعجبين e muso yala e bɛ kabakoya wa. من أمر الله kabini Alahu taala ka koɲɛ la. رحمة الله ni cɛ de b'a fɔ a ta'ajab ni cɛ de b'a fɔ a ta'ajab i bɛ kabakoya ni muso de b'a fɔ a ta'ajabina nunu bɛ kɔrɔta na. Allahu akbar. رحمة الله rahmatullahi Allahu taala ka hinɛ. وبركاته a n'a ka barika. عليكم o bɛ aw ma. أهل البيت na nabilayi Ibrahima ka sokɔrɔ mɔgɔw. rahmatullahi wa baraka nin jiginnen kɔ fo ka taa diɲɛ wuli. E ka manamanakan t'a tɔ ni siridenw bɛ bɔ nabilayi Ibrahima denya la. I ka manamanakan si t'o kɛ. I da kira denma kira mɔden ma ba tigɛ kira denma ba tigɛ o y'i ka fɔlen ye Ala de b'o dɔn. Adama tɛ sisan ma an ka kɛlɛyɔrɔmuso dɔ tun bɛ yan o n'a wele sisan k'a denmuso fatura ka dugawu k'a ye baasi Ala k'a lahinɛ san'a kibaruya tɔ ka s'a ma. Allahu akbar. إنه إنه يكاد الله تعالى حميد ولا يتنو مسايا كبارورو مجيد مسبدو فرنس ربدو فلما رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت. لك هنا كبر كبر سبحان الله يا نبي الله إبراهيم سبحان الله نبي الله إبراهيم نبي الله إسحاق يا سبحان الله يعقوب يا سبحان الله نبي الله إبراهيم إسماعيل يا سبحان الله على كلام محمد رسول الله يا سبحان الله سوريا ودك تاسا وباي بعد دون فنير نبي كلام نسير أما في قبل الله يدد dambentan tɛ danbe ma fɛ kabini Ala ye diɲɛ da n'Ala ye maa maa kɛ danbe ma ye danbentan t'i fɛ sama ni wagati bɛɛ b'a fɔ k'a bɛ dagan kari la. Allahu akbar. Tuma min ni jɔrɔ nana taa عن إبراهيم ka bɔ Ibrahima ma وجاءته البشرى ni nisɔndiya nana ma n'o ye den sɔrɔli ye يجادلنا a donna sa a bɛ k'anw sɔsɔli ɲɔgɔn ɲɛ. في قوم لوط Nabilayi Lutu ka maaw bɛ koɲɛ la. إن إبراهيم I y'a dɔn Ibrahima min filɛ ale maa muɲunen caman dunge أواه damakasibaga caman don منيب seginbaga caman don ka taa Alahu taala ma lahala o lahala ma na a bɛ kulo Ala la lahala o lahala ma na ma a bɛ segin ka taa Ala de ma. Ayiwa o kɛra cogo di a ko ma k'aw bɛ sɔn ka dugu halaki tuma min n'u ko ayiwa an nakun ye Lutu ka mɔgɔw de halakili ko ye denko fɔlen denko kuma bannen sa a ko ne b'aw ɲininka aw ko k'aw nakun ye Lutu ka mɔgɔw halakili ko ye e la bɛ sɔn ka dugu halaki dugu min ni mumuni cɛ 300 b'a kɔnɔ u ko k'an t'o kɛ an t'o kɛ a ko yɛrɛ bɛ dugu halaki dugu min ni mumuni cɛ 200 bɛ yen ko an t'o kɛ a bɛ dugu halaki mumuni cɛ mumuni 40 bɛ dugu min kɔnɔ ko an t'o kɛ k'a bɛ dugu halaki mumuni cɛ 14 bɛ dugu min kɔnɔ ko an t'o kɛ aw kan kibaruya sa n'a sɔrɔ mumuni kelen b'a kɔnɔ a b'o halaki wa ko an t'o kɛ a ko k'a ma ko Lutu b'a kɔnɔ a k'u ma ko Lutu b'a kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ sɛnɛ joli ko a ko nahnu a'lamu biman fiha nahnu a'lamu biman fiha o ni e ta tɛ kelen ye e ta i ye sɛbɛnnikɛlaw bila ka na k'u kana mɔgɔ recensement kɛ ni recensement kɛra ka karisa ni muso hakɛ b'a fɛ ni den hakɛ b'a fɛ min dogolen b'i la i t'o dɔn fɛn tɔ min bɛ so kɔnɔ i t'o o ye ka dɔn ta ye o y'an ka dɔnnibaga an ka sisan ko dɔnnaw yɛrɛ ta dɔnni dan ye malikaw ka dɔnni dugu yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ adamaden hakɛ min b'a kɔnɔ dugu bɛɛ kɔnɔ so hakɛ min bɛ yen ɲaamɛ hakɛ min bɛ yen misi hakɛ min bɛ yen saga hakɛ min bɛ yen ba hakɛ min bɛ yen jakuma hakɛ min bɛ yen ɲinɛ hakɛ min bɛ yen mɛnɛmɛnɛ hakɛ min bɛ yen dugumɛnɛ hakɛ min b'a kɔnɔ a bɛɛ n'i ka dɔnniya ma se nin i taara yɔrɔ jumɛn n'i ka dɔnniya ma se nin o de kosɔn n'i ko k'i bɛ den e dɔnnibaga ye Ala ka dɔnnibagaw tɛ kɔrɔ kɔrɔ ma o n ma dɔ sigilen sɔrɔ ko A ye n ɲininka ka bɔ larisi la fo dugukolo wolonwula jukɔrɔ fɛn b'a la n b'a bɛɛ ɲɛfɔ aw ye. Nin ko subhanallah. A y'a sɔrɔ aw karamɔgɔkɛ min ɲininka ne ko mɛnɛmɛnɛ min bila an bolo nin ye mɛnɛmɛnɛ nuguden a n'a kunkolo sɛmɛ u bɛ fan jumɛn fɛ. Ayiwa. Mɛnɛmɛnɛ nuguden a n'a kunkolo e ko k'i ɲininka fɛn min bɛ larisi jukɔrɔ ka taa bila dugukolo jukɔrɔ la. Ni ɲininka dugukolo kan fɛn dɔrɔn de la fɔlɔ a ma taa sanfɛ fɔlɔ an ma don dugukolo jukɔrɔ fɔlɔ. A nuguden a n'a a kunkolo sɛmɛ a bɛ yɔrɔ jumɛn mɛnɛmɛnɛ fɛn fɛn bɛ taama seribu b'i la. Fɛn min bɛ taama seribu b'i la fɛn min bɛ sobi ko nin b'i sɔrɔ seribu b'i la. N'i ye sukaro dayɛlɛ sisan jumɛn bɛ na sisan sukaro nɔfɛ. O b'o dɔn ni mun ye n'i ko k'u b'a kasa minɛ kasa o tɛ minɛ f'a ka sɔrɔ kunkolo dɔ in b'i la. Kunkolo sɛbɛn f'a k'a sɔrɔ o b'i la. A sɔrɔ an ka taa ala ye. Ayiwa ala ye bajan sirila ala ye badula ko ko k'a fɔ i ye k'an ka ala tanu. Ko ni maa min ɲɛnajɛ yɔrɔ kɛra ani kira ye ani sɔfiyani ye. Fɛn ma se k'a dɔn. A b'i mun dɔn a ko n bɛ kelen de f'i ye aw kodɔnbaliw aw kodɔnbaliw n'i bɛ kuma kuma n'i ka dɔnni jate ni hakɛni ye. Ne ne dugukolo dugukolo kara bɛɛ tɛ dɛ an yɛrɛ sigi an filɛ kɛnɛ min kan sisan ni ne y'e ɲininka sisan fɛn minnu bɛ yen k'i k'u ɲɛfɔ n ye n'an y'a tila 100 ye kɛmɛ na o tɛ kelen ye wa k'o kelen fɛnɛ ta k'o tila tan ye o kelen k'o ta e t'o dɔn i jamaku maa kana yaada maa kana yaada. Allahu akbar ya Ibrahim. Yewa ko ko an t'o halaki a ko Lutu b'a kɔnɔ ko maa min b'a kɔnɔ k'an b'o kalama ko Seyidina Jibril ko dɔ ma ko dugu comptabilité fɔ a ye. Ni adamaden hakɛ de b'a kɔnɔ cɛ ye nin ye muso ye nin ye bon sigi fɛn minnu bɛ jinɛ minnu b'a kɔnɔ o hakɛ ye nin ye cɛ ye nin ye muso ye nin ye aw ɲɛ t'o min na. Mɛnɛmɛnɛ min b'a kɔnɔ o y'a mɛnɛmɛnɛ cɛman n'a musoman u y'a bɛɛ jate fɔ a ye kelen a bɛɛ. E bɛ fɛn dɔn wa? I bɛ fɛn dɔn? Ala k'i jɔ yɛrɛ. An donna dugu kɔnɔ an ma foyi sɔrɔ dugu kɔnɔ fo du kelen bɛ yen min ye silamɛ du ye. Dugu bɛɛ du kelen silamɛ du. Allahu akbar. Ya Ibrahim. Ya Ibrahim e k'i kɔ di hada ka bɔ nin sɔsɔli ma. Innahu. I k'a dɔn ko ɲɛ. Qad jaa amru rabbika. Baati i ma ka yamarukan nana ni nabilayi Lutu ka maaw halakili ye. Wa innahum. I k'a dɔn nabilayi Lutu ka maaw. Atihim azabun lazaba ye nabaga y'u ma. Ghayru mardudin. Ni ye segin fɛn tɛ n'a ye. Patɔrɔn y'a bila ka ban ko ka a yɔrɔ furan ka jɛ. Lazaba in bɔra yɔrɔ min k'u ka to yɔrɔ furan k'o jɛ a banna. A wulila minnu kɔ a b'olu sɔrɔ a tɛ segin tun. E sɔni ji tɔ jigin kana i bɛ delili kɛ nin na. Kana delili kɛ. Allahu akbar. Tumana min ja'at rusuluna anw masa ka cidenw nalen Luta Lutu sɛgɛrɛ Lutu fujununa bihim ciden ninnu nali sababu ye wa daqa dari'an a kɔdisi korona bihim ni ciden ninnu nali sababu ye. Fɛn min na doni da i kun n'a nana n'a bɛ doni da i kun maa dɔ bɛ maa dɔ bɛna jigin kan a bɛ doni ba de da i kun. I y'a faamuya tiɲɛnikɛla bɛnnen ka mɔgɔw la sa i y'a ye mɔgɔ tɔw t'a dɔn n'o kɛra doni de bɛ da i kun ala ka n kisi nin ma. Ɛ sɔrɔ n k'a dɔ kɛra ka min se an fɛ yan ka dumuni yɛrɛ kɛ an ka denmisɛnw fɛ muso ka deni sigi o na ci dɔ ɲɛfɔ ne ye ka wuli a ka solidari ta a y'a ta k'o bila a ye solidari ta k'o bila kun ja musa b'a dɔn kɔrɔlen a bɔra kɔrɔ musa bɔra ni an ka taa wulila badara bɔra nɔfɛ musa ko n ka solidari di yan ko solidari wa o ko a bi yan musa ma sɔn ka fɔ mɔgɔw ye k'a taara k'ale b'a dɔn ko ko nson don ko bandi don ko kana sɔn nin fasɔn ka fɔ an ye o de y'a to n y'a ordre siri sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ mana na n'i t'an dɔn i tɛ sigi anw fɛ bulon kɔnɔ ayiwa o b'a dɔn n'i bɛn'i mago fɔ n'i bɛna mago fɔ i mago fɔ tuma b'a la. Allahu akbar. Wa qala. Wa daqa nabilayi wa daqa dari'an nabilayi Lutu a korona kɔgɔdisi la ni ninnu nali sababu ye. Wa qala. Nabilayi Lutu ko. A ko ninnu na don min filɛ nin ye yawmun bi ye don ye asibun bi ye don gɛlɛnba ye. Ne bɛ n ka mɔgɔw sɔn ne bɛ n ka mɔgɔw sɔn foyi man d'u ye gɔrɔjɛganiya kɔ. O mana kamalen ɲuman o kamalen ɲuman ye o b'i minɛ diyagoya ka jɛ i fɛ. N'i ye denmisɛnnin cɛ 13 a si b'o si ma bɔ fɔlɔ ala kutaw ala kutalaw mana ninnu ye dɔrɔn bɛɛ k'u fɛ. A ko ne ko nin ye ko nin ye ko ne ko la a musa t'a dɔn ko minnu don. Musa fɔr'u ye ko n'a taara kana sɔn ka halakili kɛ f'a ka seereya minɛ a yɛrɛ da la siɲɛ 4. F'a ka seereya minɛ a yɛrɛ da la dugu mɔgɔw ka juguya f'a yɛrɛ k'o fɔ a da la aw ye siɲɛ 4 n'o kɛra o tuma o ye seereya jɔlen ye. Ni fɛn min b'a ko la seere b'i la wa o de bɛ fɔ ni seere sɔrɔla baara bɛ kɛ n'a ye ni seere t'i la baara tɛ kɛ n'a ye dɛ. Nin kɛlen o n'a sɔrɔ a ka foro la o don nakɔ ɲɛnama de b'a fɛ. Fɛn o fɛn bɛ yen n'i b'a dɔn yiriden na den man la a bɛɛ dɔ b'a ka foro kɔnɔ. Salamu aleykum salamu aleykum e salamu fa bolo wa aleykum salam aleykum salam aa k'i ye dunanw sɔrɔ aa bɔn a y'a to an ka taa dugu kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ kɔrɔ a y'a ka fini ta ka d'a kan na lɔgɔ min bɛ na ni tobili bɛ kɛ n'o ye a y'o lɔgɔ siri ta ka d'a kan na ala ka kira ninnu bɛ k'a nɔfɛ u bɛ ka yɛlɛ u t'a t'u dɔn u ye dɔɔnin kɛ ale y'i kanto ko non aw ko k'aw donna jigin ne kan ne ko yan dugu in aw ma dugu in kibaruya mɛn anw ma foyi mɛn dugu in na anw ma foyi mɛn dugu in na a ko aw ma dugu in kibaruya mɛn a ko walahi dugukolo kan dugu o dugu n'i bɛ baara jugu kɛ a tɛ yankaw bɔ n'o ye saduminka ninnu ye o kelen u ye dɔɔnin kɛ u bɛ ka taa a ko non ne ko aw ko ko aa n'a sɔrɔ aw ka surun yan na aw ma dugu in kibaruya mɛn fiyewu aw ma dugu kibaruya mɛn dɛ a ko walahi n bɛ n kɛlɛ ala la Dugu o dugu bɛ dugukolo kan, nin dugu in ka jugu n'a bɛɛ ye. U ko fila ka na sabanan kɛ, ka na naaninan kɛ. O b'o la, o na don dugu kɔnɔ, ale b'u ɲɛ, u b'a kɔ. Kamalenbaw sigi sigilen ɲɛ bɛ u ka gɛlɛw la. U ye nin kamalen ɲuman ninnu ye min kɛ, fo dɔw b'i jan ka yɛlɛ fɔlɔ ka wuli k'i sigi. Ee cɛ, a banna, an b'an yɛrɛ faga bi. Min yɛrɛ banna, o bɛ min bannen fɔ an ye, a ma tɔgɔ f'i ye, o ye fɛn b'a la n bolo de, taa ɲininkali kɛ ka na. Ee, kamalenbaw y'u ye min kɛ, ɛ ko Lutu, n'i ka dunanw ye wa? A ko awɔ, a daminɛna dɛ. A y'o fɔ ko n ye min fɔ a ye k'a daminɛna. Ale tɛ ninnu dɔn, a t'u dɔn. U nana ka na se so kɔnɔ, u jiginna, muso fana y'u ye, muso fana hɔn min banna, min banna k'a tigi tɔgɔ ye Aramata Sise. An ka kalanden ɲumanba de don kosɛbɛ. An bɛ wajuli kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, sunkalo tafsiri tɛ tɛmɛ a kan. O de banna. Bon, muso yɛrɛ ka wuli k'a ka fini d'a kun. Muso bɛ sira ka wuli ka bɔ k'a ka fini d'a kun. Nabila Lutu muso, a bɛna kamalenbaw fɛ yen. Aa, a ko n ka maaw, a ko fɛn ɲuman b'an ka so bi dɛ, fɛn ɲuman b'aw ka so. Olu bolila, o bɛ fɛn bɔ ka d'a ma, maharul bagi bɔ ka d'a ma, kibaruya lase sara, makaroniya sara, o b'o o wari bɔ ka d'a ma, a b'o minɛ, a bɛ yɛlɛ. Aa, aw kɔni tɛ, n'aw tɛ yan, an bɛ se ka sigi dugu kɔnɔ wa? A bɛ ka Nabila Lutu lagosi. A donn'u bɛɛ ka taa fɔ bɛɛ ye. Dunanw tora, dɔw bɛ to ka na, u bɛna don k'u lajɛ. Ɛɛ, su in na kɔni, an b'an an dɛgɛ la yan. Nabila Lutu ye dumuni dilan ka na d'u ma. Dumuni dilan ma se ka ma sɔrɔ Ala ni taa ni ka segin fɛ. Voilà, Ala ko cogo di? وجاءه قومه. Nabila Lutu ka maaw nana a ma. يهرعون. O bɛ ka goniya ele ka na Lutu ka so. ومن قبل. Ka kɔ dunan ninnu wa min kabulu, ka kɔ dunan ninnu nani ɲɛ, kanu olu kun kɛra يعملون duna sayyiati, u kun bɛ baara jugu baara kɛ. قال. Nabila Lutu k'u ma: يا قوم. Y'an ka mɔgɔw, haula'i, ninnu minnu, nin denmuso minnu filɛ nin ye, banati, ninnu ye n denmusow ye, a ye na n ko olu furu an ma. هن. N denmusow atharu, olu saniyalen don, lakum, aw ye. واتقوا الله. A ye siran Alahu taala ɲɛ. ولا تخزوني, a kana ne lamalo, fi dayfi, dunanw na. أليس رجل Yala cɛ ma kɛ wa منكم aw la rashidun, min maa kana ne n'o b'a fɔ ma k'a ye nin kɛ, nin kɛ, a ka nin to yen, nin man ɲi? قالوا. Alo saduminkaw ko Nabilayi Lutu ma: لقد علمت. Wallahi, e Lutu y'a dɔn fiɲɛ. ما من ma minha, bi mago kisɛ kelen ma kɛ lana, anw ye في i بناتك. denmuso cɛjugu ninnu na. وإنك E Lutu, lata'lamu ma, i bɛ fɛn dɔ fiɲɛ, نريد. anw bɛ min laɲini, i b'o dɔn. قال. O yɔrɔ bɛ Nabilayi Lutu ko: لو أن قوة n'a sɔrɔ ni fanga bɛ لي ne la بكم ni n b'aw kunbɛn n'o ye أو آوي aw awi, walima n'a sɔrɔ ne bɛ n kafo ila rukunin, ka taa samasen ma شديد samasen min n'o ka gɛlɛn, n'o ye faso ye, ni faso ba bɛ ne la. Aw filɛ ka ɲɛko ɲɛ dunan min ta ka ne sɛgɛrɛ, nin tɛ kɛ nin ye ne ka kelenya de yira tɔ in kan. Dɛmɛbaga tɛ ne bolo, fanga tɛ n na, o tɛ nin ye sa wa? Han ye Lutu da tugulen bɛ, u nana k'u bɛ da de yɛlɛ. Lutu bɛ k'a f'u ye: a ye na n ka dumuni, a ye a kana malo n ka dunanw na, a kana malo n ka dunanw na, a kana malo n ka dunanw na. O ko: i b'a dɔn, anw mago tɛ i la o, anw mago bɛ dunan ninnu de la ye, u bɛ bɔ an n'u cɛ de. A bɛ ka da digi, u bɛ ka da digi. Mɛlɛkɛ ninnu sigilen bɛ, u sigilen bɛ sa, n'i b'i da kɔnkɔn kan n'i da gosi kan guwanna min kɛ, Lutu bɛ ka kasi. Aa, o k'an nakun tɛ cɛ la kasili ye dɛ, anw nakun tɛ cɛ lakasili ye, anw nana nisɔndiya de. Aa ko tuma ko Jibril ko tɔw ma ko n bɛna taa a hakili lasigi fɔlɔ aw k'a sigi ale wulila kɔrɔ ka taama Lutu haminen bɛ ni dalamɔgɔw de ye nin min bɛna k'a fɛ a t'o dɔn n ko nson bɛ fɛrɛ mɔgɔ ma tɛ nin ni n'aw bɛna don mobili kɔnɔ bɛɛ haminen bɛ i ka sɛsi sɔrɔ ale haminen bɛ n'i ka jufa ye ne Lutu miiri tɛ nin na ko de bɛ bɔ a kɔfɛ nin sigilen taamana ten kɔrɔ ka na a nana s'a ma i kɔrɔ a y'i bolo da a kan na ala ko cogo di mɛlɛkɛw ko ya Lutu ya Lutu kabini a y'i bolo a ko Lutu a kɛra komi i ye man kɛ ka gosi ha ha a y'i kɔfilɛ bamanan n'a y'i kɔfilɛ a ko inna i k'a dɔn anw minnu fil'i fɛ yan rusulu rabbika anw y'i ma ka ciden de ye walayi kafiriw fanga tɛ se ilayka ka t'i ma bisu'i ni juguman ye ayi a banna lan yasilu ilayka ni lan nana fɛn fɛn na dɔrɔn a banna o tɛ kɛ ɛɛ sɛbɛn juru ko ala ko n bɛ dɔɔnin yira mɔgɔw la sani su ko a ko ko kɔni b'i bolo sa o banna an bɛɛ a ni min bɔra o tɛ segin ne fɛ yan bilen a kɛcogo kɛcogo ka d'a ye a y'o kɛ a ko Lutu k'e k'i sigi i ka bɔ da la Lutu k'i sigi e ka bɔ da la ale ɲɔni national a ye da yɛlɛ da yɛlɛlen ma a n'an ka wolodoginnaw badi rayi maa minnu ka hakilina yɔrɔ ka jan fɔlɔ walima i ka ko daminɛ tuma la a bɛ bɛn a ka kɛ nin bɛɛ ye badi rayi maa minnu ka hakilina yeta yɔrɔ ka jan kelen badi rayi ka ko daminɛ tuma la Allahu akbar wa ma nara anw ma yeli kɛ aw silamɛw ye anw kafiriw kan min fadli an ma fisamantiya kelen y'aw kan aw ye anw kan o kuma bila nazunnukum anw b'aw bisigiya nkalontigɛbagaw ye k'a fɔ i ye kira ye anw yɛrɛ bolo nkalon don nin kɛ nabila nuhu ko y'an ka mɔgɔw aw ka ne kibaruya ni ne kɛra ni bɛ dalili jɛlen kan ka bɔ ma yɔrɔ ni ne ma ye n sɔn hinɛ la ka bɔ ale ala yɔrɔ n'o faamuyati n'o fiyena o hinɛ in fiyena ale kuma aw ma aw m'o ye yala anw bɛ se anw ɲɛmaaw bɛ se ka aw fiyentɔw jagoya wa k'a sɔrɔ aw karimuna a kɛra kɔniyalibaga ye nɛɛma in na anw bɛ se ka aw ɲɛmaaw aw fiyentɔw jagoya k'a ka tugu o kɔ ala ko cogo di nabila nuhu ko y'an ka mɔgɔw ne tɛ aw deli ale ye kiraya laseli kan nafolo la n'a b'o di yan ne sara ma kɛ dɔwɛrɛ ye.